Balima Alinyokuma, très urgent et très kabakomatique. Balima Kabakoko Bado Karabi. Malion billet samedi 27 décembre 2025. Ne balima Malion. Abbas Nunga coup d'état comme fora coup me fait coup d'état ke Assimi Goïta là. Malion et révéla comment menafobi Malien doit son akashibi. Wallahi Malion ne niye mun Karabi. Modibo kone de tara Assimi Goïta ro ko ko Malion bena siga ulade Abbas nga coup d'état ko tiete mais ou ka fere do ke fere kura mun bubulu sisa ou ye fere fe ka anya be déjouer fere kura be Assimi Goïta ni Modibo kone bolo ou ye mogo tani kele mun genga bo sorasi yalla de sisa u tara u be fe ka do u yere dama de nyonga che ka war di doma o ka to janfa ka foko tiere la coup d'état kumbe fe ka kedi ay ni video kolongolo Abbas Dambele ni u mogo sorasi fen mena nu yaw nege naw bora ka foko coup d'état ko e tiende ko war de bena dawma ko garon de bena dawma benala cha bengalu ayta imam Umaru Jara yininga uye promasi fo mi tawoyi sisa munekera Modibo Kone tarase Kojoma bébé Kojo don n'est-ce pas voilà Yakuba Kojo bon anya me ka kungena ka boara mela ko il est ko capitaine Yakuba Kojo voilà nous be gena ka boara mela sisa Modibo Kone tarase Yakuba Kojo ma ka wuli ka bo ka sokono parce que ni Abbas be mena ko be fa ka kure ka prévouté sisa uya ese ko beta do sorati demisuna Malien segu tungara bora ka Malien na soni na ya surasi fefe bole ka foko kurita ko e tien de drowe war de do tikima na ya mogo bole ka foko Abbas na kurita ko de aller témoin de Modibo Kone be ka mogo de ngino be se ka prevu surati parce que ali bi prevu to bolo si ça otara se Yakuba Kojo di ma comme ORM minelembu bolo ko be fe ka kurita kula ou be fe ka do ou mogo tan kele ou ma tan kele mun gena ka bo surasi ala ko be fe ka kurita ka simila u tara ka taga Modibo Kone ni de wole comme ni fana be kaso la ko parce que ka fana ko me fe ka coup d'état ke sisan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka siga dɔw la u ye plan jumɛn de kɛ u ye ni cɛ Modibo Kone de ni cɛ in wele Mali sécurité d'état ka ni cɛ in wele k'a f'a ɲɛna an bɛ fɛ ka na ni caméra ye k'i auditionner ka bila direct la Mali ye kuma lamɛn dɛ Modibo Kone ye nin de wele ka 1000000 proposer a ye ko u b'a bila audition na ka juger a yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ de don ale mun minɛlen filɛ kaso la ale ni Abbas Dambele ne ma sagara ko tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛnna ka de k'u tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Assimi la parce que prévu tɛ yen bilen yarɔ prévu tɛ tɛmɛ coup d'état kɛla yɛrɛ k'a fɔ k'ale tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ ni mɔgɔ min minɛna k'a bɛ fɛ ka coup d'état kɛ n'o yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko tiɲɛ de don k'ale tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ o ye film terminé bɛɛ b'a fɔ ko tiɲɛ de don u yɛrɛ da de y'a fɔ sisan u ye 1000000 de proposer nin ye ko u b'a bila direct la Malien bɛɛ k'a mɛn ko Abbas bɛna coup d'état ko tiɲɛ de don ko nin ka bɔ ko k'o fɔ k'u bɛ 1000000 d'a ma ka tila k'a la segin ka don armée kɔnɔ ka tila k'a ka garadi d'a ma tuguni ka a ka garadi ye capitaine garadi ye ka tila k'a yɛlɛ tuguni o fana sanfɛ tuguni k'u b'a a gɛrɛ u la ka promesses ta u ye Malien Modibo Kone ni kamalen wele ni kamalen ma sɔn a ko k'ale tɛ se k'o kɛ ko parce que k'olu ma coup d'état kɛ k'a tɛ se an bɛ capitaine Yakuba Kojo an b'a fo a ko non k'ale tɛ se k'o kɛ ni cɛ mun filɛ nin ye ni mun gɛnna ka bɔ armée la ka kɔrɔ dɛ ne fɛ Malien ko don il a été chassé depuis parce que u ye plan jumɛn de kɛ sɔrɔsi minnu delila ka minɛ coup d'état la ka kɔrɔ n'u gɛnna ka bɔ armée la ka sɔrɔ ni Assimi yɛrɛ ma na sɔrɔsi kɔrɔkɔrɔlen minnu delila ka ye ko dɔw la n'u gɛnna ka bɔ armée la u taara olu de ɲini k'olu fara Abbas nin kan pour que Maliens ka da la k'u ka kuma ye tiɲɛ de u taara dɔw sigilen sɔrɔ ni ala cɛ u bɛ marachige la u ka so da la ka tugu minɛ u yɛrɛ t'a dɔn mun yɛrɛ bɛ yen ni yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ Abbas fini a jɛlen a t'a dɔn donc u ye nin wele nin ko a bɛ ka ne bila fɛn min na ne t'a dɔn k'a tɛ se a ma sɔn Modibo Kone taara se Assimi Goïta ma ko cɛ ma sɔn dɛ k'an b'a kɛ cogo jumɛn parce que u ka plan tun ye mun ye sɔrɔsi tan ni kelen in na mun gɛnna ka bɔ armée la
ne yo surasi kelen sɔrɔ ko nɛgɛ ka wari ko nata don o la parce que nata de wulu dagala janya ka wari ko nata don o la san nɔ o ka bɔ ka fɔ vis-à-vis tiɲɛ yɛrɛ la aw ye ne ni Abasi minɛ ne ni Abasi kun bɛ u b'u yɛrɛ de bɛ kuma dilan ka d'e ma e k'a fɔ cɛ ko k'ale ma sɔn Modibo Konɛ taara se Asimi Goyita ma ko problème t'a la ko cɛ ma sɔn dɛ k'an bɛna kɛ cogo jumɛn ko u bɛna fɛɛrɛ et puis n ɲinɛna ka yɔrɔ dɔ fɔ u y'a fɔ ni cɛ ɲɛna ka Abasi kɔrɔ fɔ nin ɲɛna ko Abasi ko Abasi ye kuma dɔ fɔ nin ma parce que u kun b'a kɛ hali ne ni bɛɛ le cerveau la ninnu minnu filɛ an kunna ni bɛ ka nkalon de nɔrɔ u la Ala kana to n ka diya na ne Segu Tunkara bɛ ka nkalon nɔrɔ ninnu na de u jogo ye mun ye ni bɛ ka nkalon nɔrɔ u la de n bɛ fɛn fɛn ɲini Ala kana nɔgɔya n ye wallahi n bɛ kuma ni Ala cɛmancɛ la juguya tɛ caman bolo Segu Tunkara bɛ bɔ a tɛ Asimi fɛ de n'o ye tiɲɛ de ye ne bɛ ka baga Asimi Goyita ma di Ala ɲɛ b'o la dɛ ne bɛ ka baga Asimi ma di Ala ka ne malo Asimi ye ne bɛ ka baga ma dɛ mais ne bɛ ka Asimi jogo fɔ de ka jogo de man ɲi ko de tiɲɛ ye ko ne bɛ fɛ Asimi jogo de ka changer ne bɛ fɛ Mali de ka changer Ala ka Asimi malo ne ye n'Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ de kan Ala ka Asimi kɛ kalo yelen ye Ala ka Asimi jugu bɛ malo n'Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ kan mais n'a bɛ ka Mali jɔ nkalon kan Ala ka libu Ala kana faga n'a ma libu bɛɛ k'a fɔ ko amina yɛrɛ wolodenw de b'a fɔ ko amina ni duwawu modèle Mali ɲamaden o tɛ duwawu modèle fɛ worotan den o de bɛ duwawu modèle fɛ halala den hɔrɔn den danbetigi den ni ne kuma modèle fɛ a b'a fɔ ko hatɛ parce que danbetigi den de don mɔgɔ min tɛ danbetigi den ye mɔgɔ min mɔna dans les rues u tɛ fɛn dɔn peut-être a mɔna fa jogo ka jugu ba jogo ka jugu ni kuma modèle n'i y'o nin fɔ dɔrɔn dɔw kunkolo tɛ tiɲɛ yɛrɛ de fɛ dɔw ta tɛ k'u ta dɔn dɛ u b'a dɔn dɛ an bɛ yɔrɔ na bi maliyɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔn bi maliyɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ confusion na sisan ko bɛɛ danna kɛnɛ kan mɔgɔ ta ye bɛ ko fili dɔw tɛ dɛ a jogo de don u ni cɛ ma sɔn Modibo Konɛ fana ko sisan ko solution ba ye mun ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ ko ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini o mɔgɔ tan ni kelen n'a y'a mɛn ko sɔrɔsi kelen bɔra Abasi ninnu na k'u ye sɔrɔsi dɔ labɔ k'o la kuma Mali télé la k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka coup d'état ko tiɲɛ de don nkalon de don dɛ u bɛ k'u nɛgɛn de ka chantage k'u la u y'u torturer ko f'u k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka coup d'état kɛ u y'u torturer ka diɲɛ torture te u ma mun da Abasi ni Nɛma kan pour que u yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ na olu tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ u ma sɔn dɛ est-ce que maliyɛnw b'o kalama u ye ni sɔrɔsiw minɛ k'u torturer de ko f'u yɛrɛ de ka kuma u kana micro jɔ u da la ko f'u ka fɔ de k'olu bɛ fɛ ka coup d'état k'u ma sɔn u ye torture sugu bɛɛ muɲu u bɛ sɔrɔsi denmisɛnninw bila k'u ba neni k'u fa neni k'u dɔgɔya k'u danbe bɛ bɔ u la k'u kulusi b'u la ka guloki b'u la k'u lebu diɲɛ lebu tɛ ninnu ma mun na ninnu kan Ala parce que u m'a kɛ e fa la e b'a fɔ ko ça va ko c'est bon mais n bɛ kuma kelen fɔ an ɲɛna minnu bɛ kaso la n'olu ka mɔgɔw ye coup d'état k'a simina don o don maa maa y'i do ni Abasi ninnu terilaka dɔ ye Asimi gɛn don o don bilahi carnage bɛ kɛ Mali kɔnɔ n'a ma kɛ o kɔrɔ ɲɛ ɲamaden ye caman su bɛ taa ye siraba kan mɔgɔw dɔgɔ bɛɛ su bɛ taa ye siraba kan n'a ma kɛ a ka fuma tu ɲamɔgɔden Asimi sa président y'a nkalon tigɛ ka nɔrɔ a ka jamanadenw na président tɛ ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ a sɔrɔsi ɲɔgɔn na ka lebu a président si ma sa ni Ala m'u lebu an ye Musa ta ye o Musa minɛna ta ka fugulan bɛɛ sama ka bɔ a kunkolo la un général cɛ hali saya ka fisa ni malo ye Musa malola diɲɛ bɛɛ na ka lebu bɛɛ na ka 100 ans kaso bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ka bila mais Musa Ala ka mɔgɔ de dɛ parce que Musa sigira kɔ Musa Tarawele sigira kɔ a bɛ fɔ de ma ko labanko ɲumanya hali ni ko Musa bɛ taa arajana kɔnɔ bi ne b'a fɔ ko n bɛ da la parce que a bɛ sa don min na ŋanige kun ka ɲi a bɛ sa don min na Mali kanu ma dusukun na a bɛ Modibo Keyita gɛn don min na denmisɛnnin de kun don a kun tɛ hali san 40 bɔ fiɲɛ b'a nun na o don a tɛ diɲɛ dɔn diɲɛ t'a dɔn voilà mais a bɛ sa don min na a changera a ye réalitéw ye ala Musa Tarawele kun tɛ fɛ k'ale farasi tɔgɔ ma kulo la a bɛ sa don min a bɛ fɔ de ma ko labanko ɲumanya donc sisan nin ye échec kɛ sisan aw ni Ala cɛ anw ka kanw de bɛ ka attaquer jatigɛ wale mɔgɔw bolo wagati min na Asimi ninnu bɛ ni manamana ko de la o ye justice ta ka ku ta ye Asimi de b'i sigilen to Kuluba ni Modibo Konɛ ka e ka peine dilan quoi k'a di juge ma juge bɛ tila k'e juger Asimi y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten
Mais u ka bila u kun na a fɛn fɛn b'a complicité la n'a Assimi kɛra don o don population tɛ taa o kɛlɛ dɛ a juge fɛn fɛn y'a kokolon kɛ ni coup d'état kɛra ka Assimi gɛn don o don aw juge kolonden minnu bɛ yen nɔ Mali juge bɛɛ tɛ dɛ juge kolonden hɔrɔn kolonden minnu ni a procureur kolonden mɔgɔlankolon minnu bɛ yen procureur bɛɛ fana tɛ ni Assimi gɛnna don o don n'a kɛra sɔrɔsi ye sɔrɔsi minnu bɛ Abasi ninnu dɔn n'u bilara u bɛ taa o bɛɛ faga n'u ma kɛ a ka fuma pu ne ninnu n'Assimi gɛnna don o don carnage bɛ kɛ parce que a ye Mali mun kɛ nin c'est impardonnable a y'a lajɛ a ye mun kɛ ne ma sagara la ka muso i b'a dɔn ka muso ka misɔrɔ ba kun quoi hɔrɔn jumɛn bɛ nin ye k'a tɛ digi la ni muso in de Mali dugu libéré nin lajɛ tan ka misɔrɔ ba kun k'a torturer k'a gosi ka tila k'a yira tan maa jumɛn ye e ye woro tan den ye i b'i ba fɛ i b'i fa fɛ i b'i muso fɛ e ka tila ka muso sɔrɔsi lebulen tan cogo la o ma fɛn tiɲɛ e o kɔrɔ hali ɲamaden ka fisa ni e ye maa bɛɛ ne ma photo ye tan cogo la a ma foyi tiɲɛ e ye a y'a tigi nin ka fa den tɛ ɲamaden de don ne y'a fɔ vis-à-vis ne ye hali ni jugufin hali ni muso ye mɔgɔ minɛ k'a kan tigɛ ne t'a lebu ta jamais je ne le ferai jamais parce que j'aime ma mère ka muso minɛ ka lebu ngalon kan sungurubaw nɔfɛ batulu nɔfɛ an ɲɛ bɛ sogolonden dɔw la a bɛ réseau kan a bɛ ka muso nɛni i bɛ se ka fɛn sugu bɛɛ fɔ mais mɔgɔ bɛ ka fɛn fɔ ne ma ma sɔrɔsi tɔw fɔ dɛ ma Abasi fɔ dɛ mais mɔgɔ de bɛ ne ma photo in ye ka tila k'a ye a ma foyi tiɲɛ e ye i ka adamadenya la a ma foyi tiɲɛ e ye bilahi dangaden don i bɛ taa sɔrɔ a t'a muso fɛ a t'a ba fɛ a tɛ muso valeur dɔn Assimi ye mun kɛ ka muso lebu ta président ma deli ka na mun ye muso lebu ta cogoya la ka tila k'a bɛ taa don olu mɔgɔ 11 ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'u fɛ a y'o de kɛ yɛrɛwolo la a y'o système kelen de kɛ M5 na au lieu que a ye fanga ta a ka jamana jɔ non a bɛ nin manamana kow de la a bɛ nin dɔrɔn na Mali kɔnɔ ye n'a ma taa silamɛw bila ɲɔgɔn na a bɛ taga M5 mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ale ka fanga ma dabɔ Mali jɔ kama a dabɔra Mali ci de kama Assimi ma miseli ta ka maliyɛnw kalan dɛ Assimi ye lamu de ta a bɛ ka maliyɛnw fara ni lamu ye ni ne Segu Tunkara bɛ ka nkalon nɔrɔ Assimi na Ala ka malo a ye ni bɛ ka nkalon nɔrɔ a la Ala ka malo a ye ya Rabi yama Ala ka malo a ye ni bɛ ka nkalon nɔrɔ a la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ Ala ka Assimi malo maliyɛn bɛɛ k'i daji to a kun cɛmancɛ la n bɛ kuma fɔ n b'a fɔ n bɛ kalekan de don halalaw b'a mɛn mais ɲamaden tɛ se ka faamu ne ni Assimi bila don min na Assimi ye ne ma kɛ tan Assimi ye ne ma kɛ tan don min na cɛ ne ni Assimi bila non fo ni i t'i ba fɛ hey fo ni i t'i ba fɛ ja ɲa in bɛ énervé quoi n b'a vidéo yɛrɛ bila n bɛ ka énervé quoi muso lebu cogo lajɛ e b'i ba fɛ yan ni cɛ nin kɛ tan ni kam e bɛ se ka muso maltraiter tan cogo jumɛn ka muso maltraiter tan cogoya la ka tila k'o photo bila tan a ye président jumɛn y'a kɛ Mali la a ma fɛn tiɲɛ e ye awa i t'i ba fɛ e bolo tɛ kojugu kɔrɔ e ye dangaden de i t'i ba fɛ cɛ bɛ muso lebu la femme est sacrée cɛ ka misɔrɔ yɛrɛ bɔ muso kunkolo kɔnɔna na c'est sacré e Ala cɛ ne denmisɛn nama bilahi talahi ne de la ka kɛ dɔ kan a n'a muso bɛ kalan u bɛ boli muso kɔ carré kɔnɔ yɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen n'u ni muso kalan u bɛ boli kɔ carré kɔnɔnaw de la tan a ye boli muso ka piri para a ye tale feere kɛ muso la muso bɔra ka bin ka da ci a tilala k'i sigi muso kɔnɔ ka ci ne ye cɛ dɔrɔn ne ye kɛ cɛ kan mɔgɔw nana ka ne sama ne ko mun ne ye n ta sɔrɔ kɛlɛ la vis-à-vis kafiriden mɔgɔ bɛ ne ma ye tan cogo la a ma diga tigi la i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ nana cɛ a ba b'a fa tɛ taa sigilen fa bɛ ba tɛ taa sigilen ɲɛna fa bɛ ba ci fo ka faga ka sira t'a la kafiriden i m'a ye hɔrɔn bɛɛ y'a Assimi bila yɛrɛwoloden bɛɛ y'a bila parce que nin jogokolonden de b'a la ka musow lebu ka tila preuve t'a bolo dɛ il n'a aucune preuve contre ces gens ni muso in de Mali dugu libéré ni muso in de kɛra Mali général ye diplôme bɛ ni muso bolo o sɔrɔsi tɛ général tɛ Mali kɔnɔ ka diplôme bɛ i bolo ka tɛmɛ ne ma kan cɛ fara muso kan
Mali général T ko diplôme ki ka diplôme ba ata ki kay diplôme ke nyogo nga kita batanya ate master chama babulu diplôme woro babulu formation ke ay kan libéré ama me tay mal na folo chouin ay barake yoro la ama me ka yuru ke sorasi zone dewni asimi de be ka barake tiene ma kuma bla duzo be tiene he mali amen robla parce que me ka énervé quoi intention be ka yele quoi billahi talay ne me kuma dongo dom me énervé quoi me kuma dongo do depuis ne ma mena do na ne banala di che iga muso mine che ali kafirite songa nike ali kafirite songa muso libuta che muso libulo kala mo be tuwa ko begeli aya mo la danga di do ata ba fe ni bi ba fe ti muso la blata ye che ka keta danga di do halala de yere wulu de wuru tan de billahi ate muso libuta il ne le fera jamais te muso libuta angana kuma bla Mali FPB France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka wari ci nokala be Senweb application télécharger. Na Senweb application télécharger abene ka kor promodo urgent 10 € na ka compte kono a photo fleni. Voilà, Senweb application photo fleni. Abene ka kor promodo urgent 10 € na ka compte kono. Non na somo ko be Mali Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, abulu ka orange numéro tanu to ko be 40 ga na waru ci ma ba so orange mana na sur place. Wara ci go flato to ma clé sara wara ci go flana sabana bada e euro 99 €, kina fla droit ka be ciao.